Kɔni, ne ni Ala cɛ, ni tile kɔni. Pa pa. Wala. Ko n'i ko i ta sun, ɲamɔgɔ den ninnu b'a fɔ ko f'i ka sun, haramu de b'a la ɛ. Ala ka sunkalo b'a ɲuman. Ne ni Ala Depuis cɛ. Musa minɛ sa, anw ye sun na fo sisan. Ala kɔni ka sunkalo b'a ɲuman na. Ne tɛ sun san wɛrɛ, ne ni Ala cɛ. E b'i ta fɔ, ne ta sun, walayi, haramu de b'a la. Ne ta sun ɲinɛ kurantigi jakalima ninnu, olu fana ye ka kuran tigɛ mɔgɔw la de. Ala ka sunkalo ban dɔrɔn k'a ɲɛ dɔrɔn. Walayi, Ala Ne k'a ni ban Ala ɲuman cɛ. na koyi. A yɛrɛ jigin ventilo kelen, o fɛnɛ tɛ sɔn. Kurantigiw tɛ wa? Ah, depuis 1980 combien, o b'an kan. Ala. Subhanallah. Ala kɛ ventilo ko ni sigi sen kelen kan. Walayi, Ala k'a sigi sen kelen kan. A bɛ taa fɔ ko kuran ko wa, a su ko nege tɛ maa yɛrɛ la Ne bilen. ni Ala Haramu de cɛ. ni tɛ miiri Ala ma, n tɛ sun fiyewu, walayi. Ah, subhanallah. Ala ka subhanallah, ɲamɔgɔ den la, i jɔ fɔlɔ ka n gɛlɛ so bɛn ne kan. I saba sun e Ala, ne ni Ala cɛ, sun digilen na de, walayi. Ni sun digilen la, e bɛ n gɛlɛ so bɛn ne kan. Ayisa, e Ala, e ma ne faamuya, sun digilen na de, Ala. E bɛ n gɛlɛ so bɛn ne E kan. Ala, ɲakɔrɔ, i sabali sa. A ɲankɔrɔ tɔ t'o la, i da i da kɔnɔ ka bin. Ɲakɔrɔ, i sabali. Ayi, i da. Ayisa, ɲakɔrɔ, an kɛ ɲɔgɔn na faamuya. Ayi, faamuya foyi t'a la, ka n gɛlɛ so bɛn ne kan. N ko Ayi. an kɛ ɲɔgɔn na faamuya, ɲakɔrɔ, i jɔ sa. Ko n'i bɛ kuma bamanan na, i bɛ wuli k'i jɔ, i bɛ fanga de sɔrɔ kuma la. Awɔ, i bɛ fanga ne yɛrɛ fa E Ala. Ka n gɛlɛ so bɛn ne kan, i Ɲakɔrɔ, da k'i k'a sabali. b'i kan. Ayi, o tɛ kɛ fɔlɔ fɔlɔ ko ni n gɛlɛ so bɛn ne kan, i bɛ sa. Ɲakɔrɔ, sunkalo tɛ kɛlɛ kɛ waati. Ayi. Ɲakɔrɔ, i Kɛlɛkɛ sabali. waati don, sun b'an kan, e ka danga di yan, ne t'o la. I E da. k'i sabali sa. I da. E Ala. I da, i da, i da, ka n gɛlɛ so bɛn i kan. Ayi. Ka di ka bɔ i da. Ɲakɔrɔ, e t'i sabali, ɲakɔrɔ. Ayi, sabali ko t'a la. Ɲakɔrɔ, i sabali. Sabali ko t'a la, i b'i da de fo n fana ka n gɛlɛ so bɛn i kan, i E da. ɲakɔrɔ. I da nka ayi, ɲamɔgɔden, i da ka taa fɛn bontɔ. I da, n bɔra ka na fɔ mɔgɔw la a ko kɛra lebu ye sa. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. I da, i da. Il a- I da, i da. Eh, le monde part en couille. Non. Ka gɛlɛ so bɛn. Ça dit, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc. I bɛ da ye n'i taara ni ɲamɔgɔden fa ka gɛlɛ so bɛn ne kan. Walayi, sun tɛ wajibi ye koyi, wajibi ko tɛ o. An tɛ sun bi, an tɛ sun hali sini, hali sini an tɛ sun. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Il a- Eh, le monde part en couille.